20 janvier fêtera bɛɛ bɔra civil ye défilé kɛ Sarasu fana bɔra u ye défilé kɛ alhamdulilayi ka Mali ɲɛmɔgɔ Asimi Goïta fo a n'a baara problème foyi ma kɛ bɛɛ bɔra fɛti kɛra ka ɲɛ alhamdulilayi. An bɛ nin waati min na sisan Kidal kɔnɔna la lakana ko a bɛ cogo di? Kidal kɔnɔna la alhamdulilayi Sarasu bɛ ka baara de kɛ Sarasu bɛ baara de kɛ polisi bɛ ku baara kɛ bɛɛ bɛ ka baara kɛ hali minnu taara dɔ ka minɛn ta u ka dugu kɔnɔ u ka so kɔnɔ polisi ni gendarme u bɛ k'o minɛn ninnu u bɛ k'u minɛ ka bila poliso la alhamdulilayi bɛɛ bɛ ka taa ni normal ye sisan. O kuma in kan mɔgɔ dɔw bɔra k'a fɔ ko o ko in na ko dantɛmɛ walew b'a la o ŋunuŋunukan de don wa ou bien tiɲɛ don e bɛ jaabili jumɛn di o kuma ninnu na? Minɛn caman tununa Kidal mɔgɔ dɔ taara dɔ ka so kɔnɔ ka taa minɛn ta mais bi na polisi bɛ o sira fɛ ni gendarme ka fɛn ninnu bɛɛ ɲɛnabɔ ka minɛn ninnu minnu suyɛna u y'u bɛɛ minɛ mɔgɔ bolo d'ailleurs mɔgɔ minɛn minnu su y'u minɛ mais u bɛɛ bɛ polisi la. Denmisɛnninw ka baarantanya a kɛlɛli ko Kidal ɲɛmɔgɔ kɔrɔw bɛ kan ka mun de kɛ a koɲa la? Bon sisan kɔni depuis Kidal mɛnɛna sisan a yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn bɛɛ tɛ k'a fɔ ko Kidal mɛnɛna mais sisan alhamdulilayi sécurité alimentaire mɔgɔw u nana ni malo ni fɛn caman ka di mɔgɔw ma projet ninnu fana u bɛɛ bɛ yen u bɛ ka baara kɛ ka fɛn caman di population ma fura ani fɛn caman intervention caman u bɛ ka kɛ sisan ONG fana caman daminɛna ka segin ka na k'u sigi ka baara kɛ. Kidal sanubɔ an bɛ nin wagatinin min na sisan aw bɛ kan ka o ko ɲɛnabɔ cogo di? Kidal kɔnɔna la ne kɔni b'a dɔn ko Kidal ɲɛmɔgɔ gouverneur a ye weleli kɛ ko minnu bɛɛ maliyɛn u ka sigi ka na Kidal u bɛ se ka sigi ka na Kidal u bɛ se ka sigi ka na baro kɛ Kidal u bɛ se ka na baara kɛ Kidal dans le cadre k'u bɛɛ ka to Mali kɔnɔna fɛn baara ye quoi donc bɛɛ bɛ se ka na Kidal. Sanu bɔra fɛn nin sisan site dɔw tun bɛ Kidal la avant que armée ka na u bɛ baara la mais sisan kɔni caman yɔrɔ caman gɛlɛya caman bɛ yɔrɔ la. Parce que u ma se ka baara kɛ tuguni yɔrɔ caman datugura. Munna datugura? Sécurité ko de don parce que kuma dɔ la mission bɛ taa lajɛ jɔn bɛ taa sanu bɔ donc o de kosɔn mɔgɔ caman ye baara dabila u bɛɛ seginna ka na u taara u ka dugu la.